e gajiga min da tulay mako bo dayel de mana allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihu lima ughliqa day ni murudi bakele ani dengele e ka soro ki teka ja ala ne gajiga sirledo mana ka ala kira ko so kan gajiga dayel to akade ni bakele ni dengele no chayarima o mana ka kemese bani tan sa oni yere sira ka sebe che bi konondo anifla ni sanji bina mine sigi sanji koro kana sigi tara koro de asigi sanji koro dro o ji hakene mi mana ka kono e ka o ke ka nashiningo ka to ka meki kona e e afa mudewa wa muso furu soro bali wa yoro che soro datulo yi o abo dayele muso den soro bali yoro den soro datulo yi abo dayele o abe furu soro bali ka furu dayele toti asebe she kemen tanki iki bolo fatige faramana muso ere bolo kodo mana bolo fanye nani ni ya fanye nani ke I bolo daka afo ala nya nyini fe ne bina tiga indele to mene ka furu dayele neti mana tiga wore ka kise di dem senuma ibi soro ka tiga fara to binai muso iko na yidro me ni bi tiga fara woro ibi jija ka fara woro ka bonyona tellement famille iba woro ka bonyona fo ube ka da chefereka mana ibi soro ka o tiga fara ka mine do kono ka dikala ki ko nai angara mako ni ferele do aka fajiri kena ci kuma afo shuni kile debi bi fara ka bonyona chomina ala ka debi fara ka bonne ni furu kecheti ni gardiga ko do shuni kile debi bi fara ka bonyona chomi ala ka debi fara ka bonne ni na fulu cheti anyine ala fe ala ba tellement famille